Ningma ima sura chama nzigi meka nyamada kanyashi njabara numo wala safa muyabize sura ufe Sheriff la TV bwananga kuna foni na mimbi wala lige au ye malikunga ani jia fangora ukunga mbafa yongoni ya kumasele bakuruba kuna foni ekelembe ude Malisi lama ukanyama ba sejada Sheriff Usman Madana haidala bange banyuma aja basida ndarawere kabange nini sodia kene basigira senga ni alukurana sanuma kalani ye ka kunje ka beni sibiri abrili kalur le nane nye siri filame siri bakono bangoni jangena bugula kuna foni na mabaye ni nye farabige minga kuna foni tawula kalase au mosoni au dangana Malisi la matonga faranyonga jakuluba Conseil islamique du Mali Manyama Malisi la Madina nyama kwa faranyonga jakuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali Manyama Silama de meto ansaru nyajora Sayyada Sheriff Usman Madana Haidara bange banyuma ala mahinena ala aja basita Traoré aba akabange ni sodia keneba wajuli kene sigira senga kabene juma Abrili kalot le sabaye ndulati kene Sayyada Sheriff Usman Madana Haidara ka bangoni jangina bugu dugu ja sibiri abrili kalot le nani bangoni jangina bugu Sheriff la misiri bakono alukura sanuma kala bulu dala ka hine ka nyeshi musu sanuma ye moninga laba ka nyoru nafani a horoma ye haklina tabaye ambalema senufu yi ka donga fo bani bena ka udoka kene inzigi musokoro sanuma yi anga nyenene kela usajo sidibe no homo kone ibere mkulubali uluf me Sheriff la TV jabarani to kala kwa soro lefle Ninkone kalambaye la nyite fenware ye min batu anfa an karamo a Seyyid Sheriff Usman Madana Haidara ali wuluba ni oka bangeli kaseka onyenamaya chugumina hala ya soroko ala ka kalfa minala nga obenata hakilay tara mamu fe udi sonofo mumbe ansar ton konnana hakilay kunte dawari min batu ka bunyama segun anika kuma anfa an karamo baka akume nyumanu na yani ala ka wuli ka sama min batu manifun kana nyina ko chugumina Qur'an kala msorwaye oye fanya minga ngake msorwaye ka Qur'an kanga kala ay sabu ayo baraka gateme Qur'an kala msorwaye msorwa mi marani aye Qur'an kala na di awma yana maya ko orane Qur'an kala na we akala banya o ala sona Qur'an kala ala inna chugumina amma ina ala fa adu wala ka jabi msorwa ala ka jabi ala ka daro nema ala karabu kama soli ala rasul hakila intabawu ni oli senofo minumbe ansar ton konnana ukala te fenware min batu kaseka do ke chugumina kasilu chamanke basi tan Traoré ni oye anfa ankramo baye alika bangeli kaseko nyela maya tugumina ani fona ka do ke jamana fana yi langini ye odi abamni ale migra sababu imani ka ambe fra nyokonka ansiti boro kili ansite sikilinye aba sababu de nike ambe dugo ke abaye ala ka daro nyandi amma an islam ya sube ala ku daro na ku daro nema kaini ala fe amu yaramna na hamna ngum bana anabalna islam ala ka ulika bwanka bidon horoma kama salli ala muhammad kenen konnana anfa an karamo a Seyyid Sheriff Usman Madana Haidara ayira keneka nga akera banna ko yisabla ma kunta do ko abena kenenka kenen bunye kama anfa an karamo ayira anison jalimba ay kenen laben banufu ni oye sanofo yi kenen kabini wiya hakinata ansar tomba ere ni oye fadi o kelembe ka deme fana faraka mimba to ka nyina moyi ka fanga do ala chugumina wala anfa an karamo ye folini tamunge ka nyeshi ansar chedena musodem bela jelema ani mama fana yera kenenka hamina duguni na bangeli be mina ay do ke ala ka beta bangi kenen sigi kumba fana mi boye masegu mfana psika ke chugumina Sheriff la duba mau bela jeli ani ka nyini ala boy fe be ani kenya psika sabati mali dew nyonche tugumina ani ka anfa an karamo wuluba ni oye basitan Traoré ka hakina jigi ke akan yumman baukan Qur'an kala ni lagini wirata la ansaru ka fen la belindo ani ansaru kan bago kan yasi an karamo ananga sheku no Sheriff Usman Madana Haidara akam soroba o ka bangeli amo olila ka dan sula fona sebima Qur'an ka wajulu kala sula jama bola fambela jelen fe chefara musoka alhamdulillah bi ladaina am misir bay ko no misir fla misir bay ka ala fukala barkada
an fa an karamɔgɔ de denkɛ kun bɛ kɛnɛ kan ni o ye a Seydi Badara Aliyu Usmani Hayidara ale fɔlɔ de yera kɛnɛ in parti fɔlɔ la min b'a to cogo min na ka bɛɛ lajɛlen fo ka tila k'i da don baasi t'an ka ɲuman dɔw la. Dugawu minnu bɔra ka kalan a kalanna musokɔrɔba min ye a bɛ da yɔrɔ min na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a nɛɛma lase ma. A taara ka kɔba min to an bolo n'o ye Seku Usmani Madani Hayidara ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a barika don an la. Ala k'a ɲɛ mɛn a la. Ala ka si di an ma. Ala k'a n'a wasa. Ala k'a n'a kɔrɔta. Jamana in Ala k'a basigi. Ala kana ni hɛrɛ y'a kɔnɔ. Ala ka tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ɲɔni ka bɔ a kɔnɔ. Minnu farala ɲɔgɔn kan ka nin donba in ŋaniya siri ni sura n'a kalan bɔra ka kɛ ni o ye an ka sinafow ye Jamiyatul Ansarudine Islamiya kɔnɔ karamɔgɔ ko n'an sera kɛnɛ kɔnɔ yan ko ka foli k'u ye u ye nin ŋaniya ɲuman min siri a ba ye k'u sara bi Ala de bolo sura fɛn o fɛn kun kan ka fɔ Ala jɛra n'a ye a bɛɛ lajɛlen lasera Hayidara fɛ kalankɛyɔrɔ la sura ka ɲɛsin sinafow ma ani ansaruw ma ani dɛmɛbaa bɛɛ ma nka wulada in na n'an sera yan ko ka belebele fara a kan i k'a dɔn sinafow o m'o tɔ foyi to ale bako la olu kɛra maa fɔlɔ ye jate la ani dɔnni la alors minnu kɛra sababu ye ka musokɔrɔba ka anniversaire kɛ a yɛrɛ barolen ɲɛna a donni kama saga hakɛ min donna kuru kɔnɔ yan maa caman y'a ye wa fantanw ani dɛsɛbaatɔw caman bɔra kalama k'a fɔ ko basi t'a ka anniversaire ye nin don ye barisabula maaw nisɔndiyara a sogoko kɛra min ye sigiɲɔgɔn bɛɛ bɔra a kalama wa dɛsɛbaatɔ bɛɛ bɔra a kalama o kumana k'aw sara bi Ala bolo o kɔfɛ a ka anniversaire ɲɔgɔnna wɛrɛ ma kɛ a yɛrɛ ɲɛ ɲɛna nka sinafow ye layidu min ta o tor'o kan kan k'aw sara bi Ala bolo an b'aw hakili jigi k'a fɔ nin dugawu kalan kɛnɛ in hakilina ye a sigira Senefow fɛ Ansar tɔn kɔnɔna na min b'a to cogo min na ka an fa an karamɔgɔw ka bonyamasegin kɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye ani ka foli ni tanu kɛ fana Basitan Tarawele hali n'a y'a sɔrɔ bi ko a bɛ tiɲɛ so dugawu kalan in kunba dɔ fana ye manifinw kana ɲinɛ Basitan kɔ sabula ba ɲuman kun don mamuso ɲuman kun don a kɛra bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛra taw fɛ ka kɛ walitaw fɛ jamana kanu fana kun b'a la olu de kadara kɔnɔna na ni kɛnɛ in bɛ sigi ka dugawu kɛ cogo min na Ala bɛ se ka badabada dali nɔgɔya banbagatɔ bɛɛ lajɛlen ani ka bɛn ani tilenya bɛ se ka sabati malidenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na kɛnɛ in kun cɛla n'o dugawu kolomabaw de ye. An bɛ to Bangoni Jangarabugu Sirifila Misiriba kɔnɔ ka bani ka dakuru ɲɛ waleɲumandɔnkanw lamɛn ka ɲɛsin kɛnɛ yɛrɛ a hakilina tabaw ma ni o ye an balima Senefow ye. An bɛ an balima Senefow fo olu de y'a kanu ka nin ko in sigi sen kan k'u sara bi Ala bolo nka an bɛɛ faral'u kan hali n'an tɛ Senefow ye an bɛɛ faral'u kan k'u dɛmɛ u ka baara ɲuman in na k'u sara bi Ala bolo Ala k'u sara hɛrɛ la u ye baara in kɛ u ma ne yɛrɛ bolo lankolon bila u ye fɛn di n yɛrɛ ma ɲɔ bila n kun sabu o don an balimakɛ nana ka na 100 di yan ko an balimaw ko ten n'o ye Senefow ye alors n'i ye 100 di garibu ma i y'a jama kɔni Ala k'u sara hɛrɛ la Ala k'a n'u wasa Ala k'a n'u jidi dugawu minnu kɛra nin ye Ala k'a bɛɛ minɛ Ala k'a minɛ an ma yan minnu y'an kɔn Ala kɛrɛfɛ Ala k'a minɛ u ma Ala ka yafa u ma Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma an minnu fana bi Ala ka ɲɛnama hinɛ k'an ye Ala ka ɲɛnama hinɛ k'an ye an ka cɛkɔrɔba Kayi a bɛɛ b'a dɔn ale y'an kanu hakɛ min na
kanu da don a y'an ka den ye ka tɛmɛ o kan k'an kɛ a karamɔgɔ ye ale y'an kɔn ala ka hinɛ na mɛ nin kɛnɛ in kan a ka denbaya bi yan a denmuso bi an fɛ yan min nana fara mɔgɔw kan nin baara in na u sara bɛ ala de bolo ala k'u bɛɛ sara hɛrɛ la cɛkɔrɔba yɛrɛ ala ka hinɛ na ala k'a dayɔrɔ nɛɛma aw minnu fana y'a ka baara bila ka na nin baara in kɛ k'a bonya a bɛ min fɛ diɲɛ kɔnɔ yan ala k'a di aw ma a bɛ hɛrɛ min fɛ ala k'a di aw ma a bɛ sira tɔɔrɔ min ye ala k'a ɲɔni ka bɔ an kan ala k'aw dayɛlɛli k'aw ye ala ka dayɛlɛli k'aw ye siri bi mɔgɔ minnu na ala k'u ka siri tigɛ bana bi minnu na ala k'u kɛnɛya n nana dugawu minnu kalanna o y'u yira n na walahi nin ti kɛ foyi la n'i ma ala jɔyɔrɔ ye nin ti kɛ foyi la n'i ma ala jɔyɔrɔ ye mana n b'a ɲini ala fɛ a bɛ min fɛ tigitigi ala k'o k'an n'aw ye an bɛ siran min ye ala ka don an n'an cɛ an ka jamana in ala k'a basigi an ka jamana in ala k'a basigi ala k'aw bɛɛ sara ala k'aw bɛɛ nisɔndiya dugawu minnu kalanna ala k'a don ani tɔɔrɔ bɛɛ cɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye dabaw ye ala k'a kɛ hɛrɛ ye dabaw ye ala kira bonya kama sɔli ala rasul. École de santé le Djene Serekulu tani nanina bɔra minnu ka kala kunjɛra kɛnɛya nasira fɛ o kɛnɛba sigira sen kan ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 4 ye Centre international de conférence de Bamako CICB la denmansaw ni lɔkɔli karamɔgɔw ni maaba caman kun bɛ a kɛnɛ kan an ka ɲininikɛla Mamadu Ben Sherifo Sumano n'a ka jatala Samba Tarawele ka fɔ la an ka ɲɛmada. Nin kɛnɛ belebele mun sigilen filɛ a sigira école de santé le Djene ɲɛmaaw de fɛ a kun de u ka Serekulu 14 ni olu tilal'u ka kalanw na ka se k'olu ka diplôme di kɛ. Voilà, fierté ba do an bolo ka da kan ka fɔ an ka effectif yɛrɛ examen national la 200 ani 78 de kun don. Donc maintenant 253 de passera, donc ça veut dire que 100 sira da la 91 de passera. Donc o mana kɛ école kɔnɔna bɛɛ bɛ nisɔndiya surtout ne yɛrɛ min ye école primaire responsable ne fana bɛ nisɔndiya donc fɛn o fɛn bɛ kɛ walasa ka bɛɛ la nisɔndiya o ko kɔnɔna na donc an b'o de waleya o de y'an se yan bi voilà donc encouragement dɔrɔn o ka dɔn k'a fɔ ko bon an kɔni an y'u kɔrɔw ye an y'u tɔntɔnw ye an fana dɔgɔtɔrɔ ye an bɛ encouragement de f'u ye k'a yira u la fana k'a fɔ an b'u ka bila la toujours. Voilà, c'est que mi conseil kɔnɔna ye ani fɛn wɛrɛw mais en tout cas santé baara kɔni ye baara min ye baara nɔgɔman don baara gɛlɛman don parce que n'a ka di ye a ka nɔgɔn vraiment ni baara in ka di ye a ka nɔgɔn wa n'a ka di ye fana a ka ca la i bɛ nɔ bɔ a la fana. Ka waleɲuman dɔn sababu mun ye an se yan o de ye an ye danaya ta ka da mɔgɔ dɔw kan ka da u ka mara cogoya kan an'u ka faamuya an'u ka kodɔn ni o de ye dɔgɔtɔrɔya kalanso dɔ ye n'a bɛ fɔ a kalanso ma ko Djene kalanso in tɔgɔ dalen don Djene na a sinsinbaga o ye Nuhu Bokumu ye donc an y'an denw ta ka di a ma dɔnni min bɛ ani a ka mɛtiriw bolo u y'a dɔnni tilaw ni an denw cɛ den ninnu yɛrɛ fana kɛra dugawu ye u ye faw ka kumakan labato o diplôme di ni o do o jɔnjɔnji o de y'an se yan donc nisɔndiya d'an bɛɛ lajɛlen parce que an ye danaya ta ka da minnu kan o y'a danaya dafa an yɛrɛ jigi dara den mun fana kan denw ye an jigi fa donc o nisɔndiya de y'an se yan. Mɔgɔ min kɛra école de santé le Djene ka nin Serekulu 14 bɔli denfa ye a y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin école in yɛrɛ tigi la ani école karamɔgɔ minnu b'a kɔnɔ u ka cɛsiri la écoledenw ka kalanko ɲumanw na a ye ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin écoledenw ma minnu filɛ k'u ka diplôme sɔrɔ a y'a yirula k'a fɔ k'u k'u jija ka d'a kan ni diplôme dɔ sɔrɔlen nka baara tɔ bɛ kɔfɛ wagati o wagati n'u bɛ se u ka kalanw kɛ ka u ka baara in k'a ɲɛɲini hali bi k'a ɲɛdɔn. An nisɔndiyalen de bɛ yan bi ka d'a kan école de santé le Djene nin ye a ka écoledenw a taliko 14 de ye minnu sera ka passer u ka domaine na ka passer sur le plan national
anu yɛrɛ ka école yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka passer ka taa classe wɛrɛw la. Donc an bɛ yan o célébration de la. Nisɔndiya a tɛ se ka fɔ ka ban, a tɛ se ka fɔ ka ban ka da kun jumɛn kan. Ka da kan mɔgɔ hakɛ min yɛrɛ sera ka jɔnjɔn sɔrɔ ka se ka bɔ niveau dɔ la ka taa niveau dɔ la. O a bɛ taa mɔgɔ 200 ou bien 250 ni 50 on a kunkan fɛ. Donc école min bɛ se ka o mɔgɔw bila baara la ka diplôme d'u ma jamana kɔnɔ. O kɔnɔ nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban. N y'a fɔ n ka laseliw kɔnɔna na n ko baara ninnu a bɛ kɛ ka da kun caman kan. A kun fɔlɔ yɛrɛ ye min ye u bɛna baara minnu kɛ o ye dɔgɔtɔrɔya baaraw de ye. U bɛna kɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ u bɛna mɔgɔw de furakɛ. Jamana dun kɔnɔna na ni mɔgɔw ma kɛnɛya donc jamana tɛ se ka taa ɲɛ cogo si la, jamana tɛ se ka yiriwa. Donc o yɛrɛ bɔlen kɔ a la u yɛrɛ fana bɛna musaka fitinin minnu sɔrɔ u ka baara ninnu kɔnɔna na a b'a to u bɛ se ka jɔ u ka denbayaw kɔrɔ ka kɛ jigi u ka denbayaw ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ école santé le Djeni u ka sɛrɛkulu 14 bɔli baaraw nun donna ni Mali jɔnjɔn dali ye. Le collectif des Ansar en milieu universitaire et scolaire Camus o ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansar sifinnakaw ye minnu bɛ kala damɔ duguma kalansow ni sanfɛ kalansow la u ka jɛkulu u kun ye dɔnda kawuriya kɛnɛ min n'u don Bangoni Janginɛbugu la a kun jɛra ka bɛn ni Alamusa avril kalo tile 2 ye min denbaya kun bɛ DGP bolo ni o ye Aseyɛdɛ Iba Hayidara ye. Dakun kun ye fɛn min ye o ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansar denmisɛn minnu bɛ kala damɔ limaniya kɔrɔ donbaw don ka Ala lasɔrɔ jamana jɔbaw fɛnɛ don. Samira Sanogo ni a ka jatala Ibrahima Kulubali ka jasɔrɔlenw don minnu bɛ ɲɛfɔ an ye Kafunɛ Bacili fɛ. Nin dɔɔni kanguruyali kalanbolo min kuncɛlen filɛ nin ni a ɲɛsina Camus musolakaw ma collectif des Ansar en milieu universitaire et scolaire a dabɔkun ye ka se k'u ka dɔɔniw kanguruya. Formation in bɛ a ta ko 3nan de la tile 4 kuntagala kɔnɔna na maa minnu garijɛgɛ donna dɔɔni kanguruyali kalan in na u ye faamuyali caman sɔrɔ. Barodasigiw sen fɛ u degera balofɛnw bamayɛlɛmatogo la ka kɛ sumanw ye ani safinɛji dilantogo. An kɛlen ko ka séminaire de formation in organiser an ye dakunba dɔ de ta n'o de Ansaru kalanden musow dɛnɛya ni yiriwali walekɛbagaw sabatili Mali kɔnɔna na o pour que k'an ka thème in kokɔrɔma dondo an ye baarabaw de boloda tile 3 in kɔnɔna na. Tile fɔlɔ la an ye juga dilan an ye dɛgɛ dilan ani an ye acɛkɛ dilan hali n'a sɔrɔ n'o t'an ka dumuni principal ye mais an b'a dun donc an mago b'a dilan cogo la ani u bɛ se ka lasago cogo ɲuman na cogo di an y'o kɛ. Formation tile 2nan na an ye situlu bayɛlɛma ka kɛ mulitulu ye bari sabula si bɛ sɔrɔ an fɛ yan nɔ an bɛ se k'an ka jamana taa ɲɛ ka sɔrɔ an man dépend jamana yɔrɔ la fan dɔw fɛ donc n'a bɛ kɛ sababu fɛnɛ k'an ka limanaw sinsin parce que ni situlu bɔra ala bɛ tulu wɛrɛ minnu san a ka ca la olu caman ye produit ye. O kɔfɛ fɛnɛ an ye safinɛ fɛnɛ dilan bi safinɛji ni safinɛ pati bari sabula musoya yɛrɛ filɛ nin ye a bɛ taga ni saniya de ye an dun ka saniya fanba bɛ kɛ ni safinɛ de donc an y'olu fɛ ani ka conférence fɛnɛ caman kɛ i n'a fɔ furu kɛcogoyaw la bari sabula an ye denmisɛnninw ye don n'a nataw la an welelen don ka taga furu de ma. Dɔɔni kanguruyali kalanbolo in a kun cɛlen kɔfɛ minnu garijɛgɛ donna kalan in na u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya jira kalan kɛcogo ɲuman na u kun ni kɔrɔ bɛ nin kalan in sigili la sen kan Camus fɛ ka ɲɛsin a ka tɔn musolakaw ma o de ye ka se ka u dɛmɛ u ka baaraw dege k'o kɛ u boloma yɛlɛmatogow ye wa hakilina in a bi don Camus yɛrɛ ka san baara bolodalenw de hukumu kɔnɔna na. Kalan ka jugu kunfinya ma donc ni kalan kɛra kalan kan ka lawaleya de donc o la u y'a ye ka u yɛrɛ dege fɛnw na ka fɛnw bayɛlɛma minnu bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye an ka kalandenw ma ani an ka jamana ma parce que n'i y'a ye o gɛlɛya b'an na ka se k'an ka fɛn dɔw ta k'u transformer. Le pouvoir de transformer la nature c'est ce qui est difficile chez nous en Afrique. Donc u y'o de faamu u y'u sen don o de la et puis a kɛra fɛnw ye fɛn minnu bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ yen k'o transformer donc an b'a ɲini u fɛ nin kun ye ɲinanta ye san wɛrɛ u ka se k'a kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan. Kɛnɛ denba a wasara ni sigi togoya ye a ye nisɔndiya jira danaya dalila kan ka denbajala siri a kun ka tila maa minnu garijɛgɛ donna kalan in na ka kalan in faamutogo ɲuman ɲini u fɛ ani a labaarako ɲuman. Baara in ta ko 3nan u ye a denbaya ta ka di ne ma n bɛ Ala fo k'a la barikada ka denmisɛnnin ninnu yɛrɛ fo k'an ka sababu ɲuman fo n'o ye Aseyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara ye an b'a fo k'a barikada nin bɛɛ ye ale sababu ye k'an fara ɲɔgɔn kan an tɛ dugu kelen an tɛ kabila kelen k'an fara ɲɔgɔn kan ka kɛ balima ye ka kɛ sinji ye o sabu bɔra ale de la tiɲɛ yɛrɛ la baara in a ye nafaba de yera a la ka sababuya kɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu tilala kalan na
n'u ma baara sɔrɔ u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni nin baara in ye ka sɔrɔ hali u ma sigi biro kɔnɔ. Ni ko nisɔndiyabagatɔ ka tasuma faga n'a nunji ma faga daji b'a faga o togo kelen de don kɛnɛ denfa fana fanfɛ a ye foli ni barikada kɛ Kamusi ye ka tila ka hakilina sigi di Kamusi ma ko sanga ni wagati n'u mago jɔra dɛmɛ la u ka dɔn k'a fɔ denfa jɔlen don a jɔyɔrɔ kelen na u ye. Sɛbɛnni min n'u y'a denfaya di an ka ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Ashek Alpha Diallo ye n bɛ kuma ale de tɔgɔ la an nisɔndiyara kosɛbɛ sabu ka d'a kan nin ye silamɛya ka sinsin bere dɔ ye n'o ye ka dɔnni ɲini a mana kɛ dɔnni si o si ye k'a yiriwa sabu adamadenya yɛrɛ bɛ dɔnni de bolo donc o la a b'an karamɔgɔ fana ka hakilina minnu ni a y'o ɲini a bɛ olu sabatili jira. Kɛnɛ in kan ɲɔgɔlɔnbɔ kɛra ka se ka maaw lafaamuya Kamusi ka baara kan a sigi kan ani laɲiniw. Madame Dem Lala Jabi a ye dɔnni kangudali kɛnɛ in yɛlɛma ka kɛ waleɲuman dɔnni bonyamasigi kɛnɛ ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara a furumusow ladiyara k'u bonya jira ni médaille dili ye u kelen kelen ma ka tila k'o bonya ɲɔgɔn kelen kɛ an karamɔgɔ den a Seyid Sherif Ahmed Tijani Haidara ye. Sigi in la gulonman dɔ fana kɛra dɔnni kangudali kalan in lakodɔn gafe attestation de formation o dili ye participants ma ani ka bonyamasigi attestation fana dilan k'o di maaw ma minnu ka dɛmɛ yera Kamusi tɔn kɔ sanga ni wagati n'u mago jɔr'u la. An b'an kun da Côte d'Ivoire jamana kan Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Usman Madani Haidara de Seyida Sherif Ahmed Tijani Haidara bɛ taamana kɔnɔwari jamana kɔnɔ taama min bɛ don silamɛya bɛɛ ani a ɲɔgɔnfɔ da fɛ a ma dɔnniya k'a fɔ wolokansigi bisimila la suberekaw fɛ Fédération de la Nawa la ka wajuli kɛnɛ belebele ɲɛnamaya ye an ka ɲininikɛlaw minnu n sigi bɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Jakariya Danbele a ka jasɔrɔlen don min bɛ ɲɛfɔ an ye Kadija Tarawele fɛ. Seyid Sherif Usman Madani Haidara ka golo kan sigi bisimila bonya ani karama kɔnɔna subre Ansaru n'u kanbaw fɛ wajulu shuba min ɲɛnamaya la a fɛ ndugu kofɔlen na o min senfɛ a ye weleda ka taa alisilamɛw yɔrɔ bɛn kelenya ani koto ɲɔgɔn ta la nafaw la ni ka hakilina jigi kɛ ɲɔgɔn bonya diinɛ kɔnɔna na ani koto ɲɔgɔn ta la nafaw olu walawalali la ni ka jira alisilamɛw la k'a fɔ ko alisilamɛya diinɛ tɛ karabali diinɛ ye nka ala danaya ani limaniya de don. Fɛn min ye Fédération de la Nawa Ansar ɲɛmaw ye olu kɔni y'u ka nisɔndiyaw jira ka sɛgɛn ni Seyid Sherif Ahmed Tijani Haidara yeli ye u cɛla ni ka na o bilasira diinɛ min ko bɛn ani kelenya hukumu kɔnɔna na. Vraiment Seyid Ahmed Tijani Haidara n'a ka délégation o sera Fédération Nawa kɔnɔna an muso ka di an fɔlɔ ne don ni Ala sɔnna a ma kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o ka olu an minnu de ɲɛnamaya o de kɛnɛ bɛna sigi Fédération Nawa kɔnɔ ni section 10 ani situation 70 bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ni Ala sɔnna a ma. An nisɔndiyalen don an fari funnen don ka sababu kɛ an ye Seyid Ahmed Tijani Haidara ye anw ɲɛna o nisɔndiya bɛ yen nisɔndiya filanan an ka section subre section 10 ani Sanbezuru Fédération membre bɛɛ sera yan ani an ka sigida bɛɛ bi Ala ni Sherif Ahmed Tijani sababu la an bɛɛ ye ɲɔgɔn ye ka tila ka foli di ɲɔgɔn ye ka tila ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Diinɛ ɲɛmaw politique maw fo ka taa se laadalamaw ma olu bɛɛ lajɛlen de yela nin kɛnɛ in kan ni ka u ka wuliyajɔ jira bɛn ani kelenya ɲini nafaw la. Anw b'a yira Ansar la ka fɔ Sheikh Ahmed Tijani tɛ Ansar kelen ta ye Sheikh Ahmed Tijani ye diina lasebaga le ye silamɛya lasebaga le bɛ komi a facɛ. Voilà, donc ni o bɛ na an n'u minnu bɛ en tant que dépositaire an bɛ diina kunna sigi la Subere mara kɔnɔ o man ka kɛ ka an n'u to kɛrɛfɛ voilà donc a man ka kɛ anw man ka kɛ kɛrɛfɛ fɛn ye o la voilà c'est pourquoi an b'a fɔ n ka fɔ an nisɔndiyala ka se niveau la niveau min an tɛ se ka fɔ ka s'a dan na. Seku ka joli min b'an kɛ la tiɲɛna a y'an lawasa ni kuma nafama bi ni nɔrɔ kuma ye bi an b'a dɔn a fa ka jɔyɔrɔ ta an nisɔndiya kɔfɛ an bɛ dugawu min kɛ Ala ka mɛn si la ka fa mɛn si la ka dɔ fara fa ka daraja kan farifinna ani farijɛla. Ni kɛnɛ in denfaya kalifala cɛba min na ale kɔni ye nisɔndiyakanw ani bonyamasegikanw kɛ ka ɲɛsin Jamiyatul Ansarudin tɔndenw ma.
femi al-islamia dun kan bayatul islamia le do rotali ma chama fe ani arsiri Sherif Ahmed Tidiane Haidara ali ka duwo dunga san moyi ure dan sigini wajulu shubaina subiredu konnana o de fana bange kan kunda je fan wara kuna fono la soroli kan gaje kan yimada Senegali jamana ministeri nyama Ousmane Sonko ye ajira ka fo chairman de bena bo jamana Musa Kaula ka damina ayera ka ministeri nyama ya sola juma avril galot le saba aketo ka demisenia tola kene datugo Senegali dugula dugo mimwele ko mburu ministeri nyama Ousmane Sonko ye ajira ka fo hakilina ba utara memese ka to dobi se ka bona polo chena Senegali jamana kono o dobi ka chogodi jamana nyema ka boli Senegali jamana dafe ko kan dama chama mi bo ola anaka ministeri ubela jele foni tama mingera katenye keko ni kumba keli fenena kuminana na ye Ousmane Sonko ka fola beba kala mo bi ka fo Irani Ameriki cha kele kera sababu ye ka taji ko wole ya sejinyemo Senegali jamana dun akungengo me ka sabara ubulu da chugo umenona jati tangume tajika ka fo Senegali jamana ka taji sanda dolari wari bi woro ani flado odumbila ma yeleme ka ke fo dolari wari keme ani tani duru ye ka sabuke Irani Ameriki cha kele obi nyami do jatero Senegali jamana dun Ousmane Sonko fora mamingo jamana nyama yala Macky Sall naka fanga uye juru minunda oni jenselege nani warsoba Fonds International FMI che umaseka juru nunu nzara kugye ukeme goroko juru ye Senegali jamana kana Ousmane Sonko ya jira kafo misali ya bita ale rena ka ministry ula jamana de umve abrele kalula Ousmane Sonko kunganga tama do uke ka nyeshi Niger jamana ni Espagne mo ane agafanga nyini ndo pastefu yere ukunya jira kafo unalaje bado bulo da Faransi fabala Paris Ousmane Sonko ya jira kafo otama ubela jele dogo biche kabla maworela Ousmane Sonko demisenu ndola keneka mbura ya jira kafo ko imanga ke dala foli yebli hakili na ude kanga ta Senegali jamana kono jamana de onga dugu jako muganda maya ke chugo bise kan no ya ubolo chugo mi sani fere na serafe bawo beba donc kafo ningele mimble ni yesena akololo ndande jamana de unga Ousmane Sonko akajira kafo alena ka ministry ushiti tama kebli tama umino miseka ke musaka ye jamana kuatina dawmo hakili na wara ube mino nganga ta dona taula halibe Ousmane Sonko fe jango o nafulo mino nganga do tama nunu ndafe nafulo nunu ngase ka do sira warela jamana do miseka bo mi labarale numo dona taula Senegali jamana tajiko ministry ka ngala selike jamana deunye bara umino mbolo dambe afefere umino zigi mesenga aka ministry so fe ka tajiko no ya Senegali jamana deumbolo ko da jamana deundloka muna Ameriki jamana tiseka deturador mozo kwaji bolo dayele ni Iran jamana majeni aye kwaji bolo minye tajidoni nguru ndemenzira ye ka saboke deturador mozo kwaji bolo yi afamba be Iran jamana de kono wa Iran jamana bilama mugo filita undanya te ala o mugo filita umino me Iran jamana bolo bisinga ke sababu ye amote akaseka boli deturador mozo kwaji boloka halene Ameriki jamana keleche uko ubijigi Iran gundo ka mimi wele ko karga ni Iran taji bondo wisoro yende ko mine ni Ameriki jamana keleche ukara jigi mvenye yenga ka mine atise ka me ubulu bawo ni uko ka bi me ubulu taji mayoro beba do ka fo oni tasuma ye farati Iran jamana dunga mugo filita ubitani tasuma di anni kiente bo fo ife Ameriki jamana keleche ubulu okma Amerika jamana nyama Donald Trump fere fla de be abulo ningo nyerelo fere folo ka laje ka Iran jamana nege akason sigi ka fomo wale kele ka jeni abiniye Iran jamana kono bawo kelela atna se ka deturador mozo kwa jibulo mine Iran na chugo shila ninye Turki jamana de dode ka kumaye ma hagli juru chani nendo ko Hassan Selim Ozertem ane eresila kuna fone de sera Sputnik Afrique akobi Iran jamana hagli na memela oye ka deturador mozo kwa jibulo yin
ka nafolo sɔrɔ a kunkɔrɔ i n'a fɔ Misra jamana Egypte kɔnɔ Canal de Suez kwaji bolo bɛ cogo min i tɛ tɛmɛ yen n'i ma tɔrɔmɔɲɔ zara Panama fɛnɛ ta bɛ o cogo rɔ i tɛ tɛmɛ yen n'i ma tɔrɔmɔɲɔ zara Iran jamana bilama b'a fɛ ka détour d'Ormuz kwaji bolo kɛ ten de o kuma na jamanaw minnu bɛ yen jamana wɛrɛw minnu fɛnɛ bɛ yen ni tɛmɛsira wɛrɛ bɛ olu bolo i n'a fɔ Indonésie o kuruw bi tɛmɛ détour de Malacca fɛ ani Espagne ni Angleterre olu kuruw bi tɛmɛ Gibraltar fɛ n'olu dɔw kɛra tɛmɛ bɛ ɲɛ détour d'Ormuz fɛ a na jagoya u ka tɔrɔmɔɲɔ sara Iran jamana ye nka Iran jamana ma ɲɛmaw n'an bɛ sira di kurun minnu bi tɛmɛ ni balo ye adamadenya nasira dɛmɛ do u k'a ma ko navire humanitaire Iran jamana kunnafoni di soba agence de presse tasi ni mun ye a jira k'a fɔ Iran jamana ma ɲɛmaw ye détour d'Ormuz dayɛlɛ o balo doni nguruw ye u bɛ se k'u ta yɔrɔw lasɔrɔ cogo min Iran jamana kunnafoni di soba agence de presse tasi ni mun ye a jira k'a fɔ bibi na Iran jamana ma ɲɛmaw kɛ mɛ ka détour d'Ormuz kwaji bolo dayɛlɛ u teri jamana damadɔw fɛnɛ ye Rusila bɛ o la Chine jamana bɛ o la Inde jamana bɛ o la Iraki bɛ o la ani Pakistan Bani Israël duguba yɛrɛ la sa n'o ye Tel Aviv ye dugudenw bɔra ka nisɔngoya taama kɛ sibiri ka dugu jɛ dimanche la k'a fɔ u ka jamana ɲɛma Benjamin Netanyahu bɛ kɛlɛ min na nin ye Iran fɛ a ka kɛlɛ dabila u tɛ jɛ n'a ye dɔw yɛrɛw ka nisɔngoyakanw ŋun ye maramafɛn minnu bɛ ka bila ka na Bani Israël a maramafɛnw ka tigɛ Bani Israël la Bani Israël minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu a ka jamanadenw ko a ka kɛlɛ jɔ ani Iran cɛ a ka kɛlɛ jɔ ani Liban cɛ bande Gaza Palestine fali min bɛ ka kɛ ye o bɛɛ lajɛlen ka jɔ a fɛ o nisɔngoya taama de tun bɛ sen na Bani Israël duguba la Tel Aviv Iran surasiya ɲɛmaayaso ye a jira k'a fɔ a ye labɛnkura bila sen kan ni a kɛlɛɲɔgɔnw do dɔ u k'o dɔn labɛnkura min do caman kun t'a kalama nka ka wuli faratifɛn natɔ nɔfɛ sani dugu cɛ ka taa kunbɛn k'a lajigi o labɛnkura wɛrɛ bilara sen kan Iran jamana fɛ kɔrɔfɔ min na ka bɔ Iran jamana kɛlɛbolo corps des gardiens de la révolution islamique a ɲɛmaayaso Khatam al-Anbiya babu sentigi de da ni o ye Ibrahim Zulfakar ye Iran jabaranisoba la a ko labɛnkura ninnu ka sanfɛfɛn kunbɛn Iran jamana sanfɛ kɛlɛcɛw ka labɛnkura do k'a kɛra sababu ye ka Ameriki jamana kɛlɛkɛpankuru caman lajigi kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna kɛlɛkɛpankuru min ni Ameriki jamana bi waso n'a ye k'a ɲɔn tɛ 5e génération de pointe F-35 k'u y'o lajigi ni u ka labɛnkura ye Ameriki jamana drone saba n'o dɔw bɛ wele ko drone MQ-9 ani Hermes ani Ameriki jamana missile de croisière 2 o ye mugu filitaw ye Ameriki jamana bi waso ni minnu ye ko u ka labɛn minnu bɛ dugu ma n'o fana bi sanfɛfɛn kunbɛn système de défense aérienne olu fana sera ka Ameriki jamana kɛlɛkɛpankuru zindeli ni avion de chasse ADC kelen lajigi ani Ameriki jamana ka hélicoptère 2 minnu bɛ wele ko Black Hawk Iran jamana kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen corps des gardiens de la révolution islamique a ɲɛmaayaso y'a yira k'a fɔ o dafɛ a ye bundeli sɛbɛkɔrɔ kɛ a ka mugufili ko 95 na senfɛ ko bundeliw ɲɛsina yɔrɔw minnu ma Iran jamana dafɛ gun min wele ko île de Babiyan n'o bɛ Kuwait jamana fɛ Ameriki jamana surasiya daga yɔrɔ min bɛ yen k'u y'o bon k'o tiɲɛ Baharayinikaw fɛ yen Ameriki jamana a kɛlɛkɛminɛn min bɛ wele ko système patriote u y'o fana bon k'o tiɲɛ ye ani Émirats arabes unis jamana kɔnɔ Ameriki jamana surasiya kɛlɛkɛminɛnw zogolo yɔrɔ min bɛ yen u y'o fana bon k'o tiɲɛ ani Ameriki jamana cakɛda min bɛ wele ko Oracle o fana bɛ Émirats arabes unis jamana kɔnɔ k'u y'o fana bon k'o tiɲɛ o fana dafɛ chrétienya ɲɛmaaba ni o ye Pape Léon 14 ye ale ye Donald Trump ka ministre jaabi ministre min ɲɛsin bɛ surasiya ma ni o ye Pete Hegseth ye ka sabu kɛ Donald Trump ka surasiya ministre Pete Hegseth ye a jira a ka laseli la k'a fɔ a b'a ɲini Ameriki jamanadenw fɛ u k'u turu u kunberekun ka matigi Yesu wele Ala bɛ se ka kɛlɛ ja Ameriki surasiw la cogo min ka sabu kɛ ko kɛlɛ min bɛ senna nin ye ko matigi Yesu ka kɛlɛ don chrétienya ɲɛmaaba diɲɛ kɔnɔ ni o ye Pape Léon 14 ye
ka bɛn ni dimanche avril kalo tile 5 in ye a ka bato senfɛ chrétienw ɲɛkɔrɔ a y'a jira k'a fɔ ka se t'u ye ka wuli ka taa bin maa ka k'i b'o minɛ k'o don i dɔngɔda fɛ o tɛ matigi Yesu ka sira ye. Pape Léon 14 a ko an b'a dɔn k'a fɔ matigi Yesu ci ni bi cɛ a cikun ɲaaminen don maa caman bolo caman y'a bayɛlɛma k'i dɔngɔ bɔ a kɔnɔ ko nka fɛn min kan ka sidɔ bɛɛ fɛ o ye k'a fɔ ka se to i ye ka taa bi sen d'a kan k'o minɛ k'o don i dɔngɔda fɛ k'o tɛ matigi Yesu ka sira ye. Ko n'ale kan ka kuma a b'a jira k'a fɔ kerecɛnya nasira fansi tɛ yen min b'a jira k'a fɔ i kan ka taa bi i ma ɲɔ kan wa hali hadamadenya nasira politiki nasira o sira fansi tɛ yen min b'a jira k'a fɔ ka se t'u ye ka taa bi i ma ɲɔ kan ko fɛn nafama bɛ se ka bɔ o kɔnɔ. Donald Trump ka surasiya minisiri Pete Hegseth de kun ye a jira k'a fɔ a b'a ɲini Ameriki jamanadenw fɛ u mana ye Ameriki fan o fan u k'u turu u kunbere k'u ka u n'u ka denbaya ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ k'u ɲɛ jɔ sangolo la ni denmisɛnnin minnu bɛ lɔgɔlisow la olu k'o kelen kɛ n'u bɛ batokɛsow la egiliziw k'o kɛ matigi Yesu tɔgɔ la ko Ala ka kɛlɛ ja Ameriki jamana surasiya la ani Iran jamana cɛ. Faransi jamana faaba la Paris nisɔngoya taamanaw ye fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ka jira k'a fɔ OTAN ko in ka dabila kɛlɛbolo don kɛlɛbolo min n'an bɛ diɲɛ tili kama o kuma olu fara bɛ ɲɔgɔn kan bi jango u kunga bɛ se ka mɛn a ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ min bɛ ka kɛ a tɛ ka kɛ n'olu tɔgɔ ye kɛlɛ ninnu bɛ na ni olu ka ɲani de ye. Nisɔngoya taamana dɔ y'a jira k'a fɔ an bɛ yan bi ka jira diɲɛma na k'a fɔ OTAN kɛlɛbolo bɛ min na nin ye a bɛ ka dɔ de fara setigi jamanaw ka se kan ni ka sendaw ni ma tɔɔrɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen sirin bɛ diɲɛ sɔrɔ min na u bɛ k'o sɔrɔ don galama na ka na di gɛrɛndɛ ye diɲɛ kɔnɔ nka anw bɔ mɛ bi ka jiruw la k'a fɔ an bɛ yan wa an ti jɛ ni u ka taabolo ye ni ye se k'an ye OTAN ka ti nin ye nisɔngoya taamana dɔ ka kuma ye ani RSI kunnafoni di sira Sputnik Afriki cɛ nka maa hakili juru cani ne dɔ sini jamana den do politiki bina k'u kan ale y'a yira RSI kunnafoni di sira Sputnik Afriki la k'a fɔ bi bi in na danayabaliya de bonyan bɛ OTAN kɛlɛbolo kɔnɔ bawo Donald Trump Ameriki jamana ɲɛma dayɛlɛ ka tugu a bɛ ka jira k'a fɔ i jiginna OTAN tɔn jamanaw la u ma sɔn ka fara ka Iran jamana kɛlɛli lɔ. Zhou Zhengyang ni o ye sini ma hakili juru caninen ye a ko bi Ameriki jamana bɛ ka lajɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman ko fɔ a ka nazarala jamanaw don a dɔngɔda fɛ n'u ma sɔn ka don kɛlɛ la a fɛ tiɲɛni min ma na kɛ kɛlɛ kɔnɔ Ameriki ni Iran cɛ n'o tiɲɛniw ladila nafolo kan ka bɔ nazarala jamanaw k'u jɔ ni a ladila nafolo ye ko Donald Trump bɛ k'o wulikajɔ de kɛ nazarala setigi jamanaw nɔfɛ a ko ni dun y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ nazarala jamanaw de ka bɔ tɛ kɛlɛ in nɔ ka sabu kɛ olu siri mɛ Detroit Dormuz ko a jibolo la maa wɛrɛ fɛnɛ bɛ Turki jamana den do maa hakili juru caninen musolaka do ko Merve Suna Ozel Ozka ale y'a yira k'a fɔ kɛlɛ min bila nin ɲɛ sen na Ameriki jamana ni Iran cɛ a kɔlɔlɔ ka bon OTAN tɔn jamanaw kan wa a kɛra sababu ye ka na ni farafarali ye OTAN kɔnɔ a ko ni don dɛmɛnɛw na maaw kun y'a ye k'a fɔ hakilinaw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ OTAN kɔnɔ dɔ bɛ ka fara danayabaliya yɛrɛ de ka OTAN tɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ wa arabula jamanaw ni nazarala jamanaw kɛlɛ in bɛ ka dadigi kɛ olu de ka sɔrɔ la k'a ka gwɛlɛ arabula jamanaw k'a fɔ k'u bi don kɛlɛ in nɔ Ameriki jamana fɛ ka Iran jamana kɛlɛ n'o kɛra a n'a kɛ arabu ni Persiw ka kɛlɛ ye o tɛ ɲuman ye wa nazarala setigi jamanaw fana seba tɛ u ye ka sabu kɛ u maa mago minnu dulon bɛ taji la o taji fanba tɛmɛnsira ye Detroit Dormuz ko a yibolo ye ni o ye Iran yanfan ye nka min ye jamana wɛrɛ ye sa kɛlɛ la n'o ye sabanan ye Bani Israɛla o bɛ k'i to kɛlɛ kɔnɔ ka hali bi jamanaw fɔri ka fara a yɛrɛ kan bawo Iran jamana bɛ ka kɛlɛ Ameriki jamana fɛ a don bo o kɛlɛ lɔ nka a bɛ ka fɔrili kɛ Liban a bɛ ka fɔrili kɛ Siri a dun dɔ bɛ ka fɔ Bani Israɛla jamana ɲɛmaw ka laɲini de ye Bani Israɛla bɛ se ka kɛ jamanaba ye don nataw la cogo min n'u ko ma ko projet Grand Israël o jamanaba in jamana caman bɛ farati la Bani Israɛla dafɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna arabu jamanaw ka daminɛ Jordani Syrie
Oman, Turquie, kana se misra jamana Egypte mo ni mela jerebe faratila bani Israila dafe aka jamana baya dangene mayato. Oda fena bi danzigi bamananga kunafoni na mi mvarala nyonga ka lase au mo kunafoni diso nyama ya sofe ka benini manye ka ufo ka wale mondo malikono ani maliko ka akambe jinya kuma wale na lakaje.